Espace Samassa ale ni ministre Somin ka barangishin be dine ani lalala ko nyaw nyana bolima en fait no oluka tike di nyogoma okum konnana we deme ke kanyishi muso ani demsenu mamu chew ndana kelewero la demen ni katalike bazin kene duru konyangula Votre menin ko fe association alternative citoyenne Malikura olu fene ye deme ke kanyishi sigida follow o musula kauma kerengrenia la muso munu chew ndana sungalo yere okum konnana olu bela jelen temene ko fe fien ale la fen koro ye en fait no mi le soro du bela jelen konnana nga ambi wati na ina ko sisan fien ko bala ka tu don fien ren na fayin jume yala saka se ko jabu di ama nga funa funa we mun salo do ke a olu ka ambi na olu wala awi Fodli tan krengrene amu ke kanyishin au bela jelema au mun balaka na je malikono ani malikoka ani au mun balaka na radio emergence chien sera sans fait bi kono toni keleni murumuru duru au bismillah anga kuna foni blon konna na ina fo mbora ka fo na bakuru mbala chugamna espace Samassa ni ministre Somin ka baranya shineme dine ko nyaw ani la ko nyaw nyana bolima enferno uluka tige di nyoma okum konna na wi de men ke kanyishin muso mamunu chew dana kelekero la mumbe talike anga lakana tigla magola foka takase uka demsenuma de men meka talike bazin kemeduru bonyangola akeneka ministre minka bara yeshinimbe dine konyo nyana bolima ale rek mi keneka Mahamadou Kone M7TV togola Umar Koita ale tumbeno ay jamunu soro akeneka anga jeka o jawlaje anga ministre sombe na ale koni jolendo dine ko ani anga lalara ko ale koni ka kewale mbe na yo sigisenga na be foma ko opération Ramadan no be ke ka demeta ka nyashi mogoma se koni te mogomiye o hukumu ne konana min koni ye jago kera belebele ye anga jamana kono min be groupe Espace Samassa la ale koni ye bazin kɛmɛ duuru ta ka di muso cɛ tanyatɔw ma ani denmisɛnnin minnu be yen minnu fa banna minnu be anga armée kono n'o ye anga warimasiri tabaw ye nin na kɛ misali an n'a jɛnsɛ Mali finitigi bɛɛ ka mɛn n'o bɔra ye son excellence an b'i fo k'i waleɲuman dɔn opération Ramadan nin de don muso 500 du 500 denmisɛnninw b'a kɔnɔ n'o ye yatimɛdenw ye blessé de guerre b'a kɔnɔ Bamako dɔrɔn tɛ dɛ sisan monsieur le ministre yi ɲɛna sisan an bɛna 200 familles d'État d'a ma mɔgɔ famille 200 an bɛ sɔrɔ ka dɔ la ta région na parce que cɛsamusow dan tɛ Bamako ye o hukumu de kɔnɔna nin donbolo in kɔni taara ka ɲɛsi mɔgɔ minnu ma olu ka kuma lasela kɔni bɛ foli ta ka ɲɛsi Ala ka nin jɔnɲuman in ma u y'a bɔ nafolo min na ka anw ɲɛ suma ka dɔn ka fɔ an cɛw de tora saya la ka faso kuma bɔ n'o ye tiɲɛ ye u y'u ka nafolo min bɔ ka den ninnu ɲɛsuma Ala k'u ɲɛsuma mais ministre fo ka waleɲuman dɔn n'i y'a mɛn i doniba ta ɲumaga ɲuman de b'i la n'i y'a mɛn densaya bɛ kun muso la dɛmɛbaga de b'i la Ala k'u sara Ala k'u sɔn k'u sɔnbaga kɛ Ala ye u y'a ta nafolo min na halisa Ala ka barika don o nafolo la Ala ka barika don o kɔ la Ala ka barika don o ɲɛ la Ala ka hinɛ an ka sɔrɔsiw fana na minnu dara minnu bɛ k'i nin di hali bi halisa an b'u kɔ min ye bazin ninnu kɔni dibaga ye n'o ye Amidu Sankare ye ale kɔni b'a yira k'a fɔ k'an ka diinɛ ani an ka lara ko misiri ale kɔni ye fɛn min sigi sen kan n'a bɛ fɔ o ma ko opération Ramadan n'o ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin fantanw ma sunkalo kɔnɔna na ko ni Espace Samassa o kɔni ka hakilinaw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bi ye donba ye a kan ka kɛ donba ye bɛɛ bolo o kosɔn ni sunkaloba in kanu kama a mako kama an ka militaire nun tanyana faso kuma bɔyɔrɔ la an y'a ɲini ka se u ka famille ma ka u dɛmɛ k'an ka dɛmɛni se k'o kɛ k'u ka famille sɛgɛrɛ ka d'a kan u sala Mali bɛɛ de ye u sala jamana ye u sara an bɛ se k'a fɔ u sara diɲɛ ye ka d'a kan armée ye bɛɛ ta de ye armée bɛ yan ka bɛɛ lakana armée bɛ yan ka bɛɛ sutura n'i y'a ye an sunɔgɔla bi o y'an ka armée ye an b'a ɲini bɛɛ fana fɛ ka fara groupe Espace Samassa kan mɔgɔ mɔgɔ ni se de bɛ yen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka fara ɲɔgɔn kan an se ye mun ye k'an ka armée dɛmɛ n'a ye min ye an ka ministre ye o min jɔlen don diinɛ ko ani an ka laada kow kɔrɔ ale kɔni b'a yira k'a fɔ maliyɛn bɛɛ kan ka ɲini ka ni ɲɔgɔnna ladege sɔgɔmada in na an bɛ service social des armées ka cours kɔnɔna na an balima dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Amidu Samassa a miirira an ka sɔrɔdasi mɔgɔ 500 la mun danyana k'u ka famille to yen walasa ka bazin di o ka famille ma ka a yira k'a fɔ jamanadenw hakili bɛ u ka armée la armée min bɛ yen Ala tɛmɛnen kɔfɛ ni a ye jamana bɛɛ lajɛlen jigi ye jamanaw fɛn fɛn bɛ yen n'i y'a ye k'a fɔ a bɛ farinya k'a ɲɛsin jamana wɛrɛ ma ka yaada kɛ a yɛrɛ la a b'a jigi la ka armée de kan
armée le jamana bɛɛ lajɛlen kɔkolo yiri ye ni ale tigɛra ka bɔ yen e bɛ bɔ ka ben donc Amidu Samasa ye min yira anw na sɔgɔmada in na o ye k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka nin ɲɔgɔn kɛ maliyɛn bɛɛ ka hakili to a ka armée la n'an ka armée dɛmɛ an y'anw yɛrɛ dɛmɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ nin lajɛrɛ in kɔnɔna na taasibila kɛra ka ɲɛsin an ka wolomasigi tabaw ma minnu kɔni ta ɲɛna kɛlɛ gun kan. hali bi sunkalo okumu kɔnɔna na association alternative citoyenne Mali Kura olu fana ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka commune 1 musolakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu cɛw ntanyana a bɛ tali kɛ Bangonikaw Jelibugu Dumanzana fo ka taga se Bulukasonbugukaw ma a baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ an y'an ka kuma galama tɛngu ni association yɛrɛ ɲɛmaa la min bɛ tali kɛ Sulemani Danbele la hakilina min y'u bila ka nin waleya in kɛ sunkalo kɔnɔna na a ka ɲɛfɔli kɛ an ye o kan. Alternative Mali Kura sigila ka sanga ni Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a fɔra ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ jamanadenw bɛ kan k'i jɔyɔrɔ fa o de la jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw ta min na an bɛ se ka an jɔyɔrɔ fa Mali gɛlɛya la min na an bɛ se ka Mali ɲɛmɔgɔw dɛmɛ ka bɔ nin janfa in kɔnɔna na donc a kun tilenna kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ c'est ka denmisɛnninw musow dɛmɛ kalan na ka tila ka baarakɛminɛn d'u ma u se k'u yɛrɛ ta tuguni ani ka jamana fana dɛmɛ a ka nafasɔrɔ siraw ɲini na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka tuguni ka kɛnɛw sigi fɛnɛ jamana ye jamanadenw ye min na jamanaden bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔna na ka hakilina di min bɛ jamana dɛmɛ a ka ɲɛtaa baaraw la o hakilina in an y'a ta ka sanga ni sunkalo kalo ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sunkalo ye laharama kalo ye sunkalo ye hinɛ kalo ye an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ muso cɛ sabatɔw bɛ yen nɔ dogo t'u bolo an b'an ka denbayaw la an b'an sun tigɛ n'an ka denbayaw olu filɛ don o don u bɛ an bɛna sun tigɛ cogo di donc o de la an yɛrɛ wulila fɔlɔ k'an bolo bila an kun ka fɛn dɔw ɲini ka aéroport fana mɔgɔw ɲini u ka DG ni colonel Dogulaye ani usine de macaroni OPI olu ka fara an kan an ka se ka malo sukaro tulu ani vermicelle ni macaroni ɲini ka di musow ma muso kɛmɛ fila ni kɔ de ye ne bénéficier parce que a tɔn naani ɲɔgɔn de b'a bolo fɛn kɛnɛ ani tulu carton mugan donc ka a yir'u la k'a fɔ u cɛ tɛ yen nɔ mais jamana hakili b'u la dɔnku hakili b'u la an ka jamanakuntigi yɛrɛ an bɛɛ an ɲɛ b'a la an ma sigi a ka wari fankelen dilen don dɛsɛbaatɔw ma bɛɛ ɲɛ b'o dili la Mali région kɔnɔ donc anw fana bɛ an tɛna to kɔ an b'a di n'a ka hakilina na donc o de la an ye kɛnɛ sigi komi a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'a b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ dɛmɛ o dɛmɛ an fɔlɔ ka kɛ dɛmɛ kɛbaga ye i n'a fɔ Mali kɔnɔ n'an bɛ dɛmɛ fɛn kɛ an bɛ avion kɛlɛminɛ fɛn san i b'a sɔrɔ Mali de b'a cɛ ma fɔlɔ dɛmɛbaga tɔw bɛ na kɛmɛ sara i b'a sɔrɔ Mali de bɛ yen fɔlɔ dɛmɛbaga tɔw bɛ na donc a y'a ɲini tɔndenw fɛnɛ fɛ an ka k'an yɛrɛ ye Mali tɛ kɛ foyi ye Malidenw kɔ an ka k'an yɛrɛ ye n'an bɛ dɛmɛ fɛnɛ ɲini an yɛrɛ ka kɛ kɛnɛ kan fɔlɔ an y'o de fɔ n'i y'a mɛn na wara faga k'a sɔrɔ a kun janfa b'i bolo o de la alternative citoyenne yɛrɛ n ɲɛ bɛ dɛmɛ fɛn fɛn na tan kɛmɛ sara la 50 an y'o bɔ an yɛrɛ kun ka nin kɛnɛ in sigi an kɛtɔ ka dɛmɛ di musow ma an ko an b'a ɲini an ka Mali laadakɔrɔw bila ni fɛn dira dɔrɔn an bɛ don sugu kɔnɔ k'a feere ni sukaro bɔrɔ ni mɔgɔkɔrɔ min dil'u ma u ka sabali u ka taa n'a ye u ka denbaya la ka taga denbaya min na hinɛ n'a ye donc o ye misali fɔlɔ ye parce que fɔlɔ la ni dɛmɛ tun dira hali tɔn ninnu ma i b'a ye u tɛ taga n'a ye dɛmɛ tɛ se u taga n'a ye u ka so k'a tila n'u somɔgɔw cɛ mais jɛlenya sira kan bɛɛ y'a ye a ma dogo mɔgɔ si la bɛɛ ye dutɔ ye donc an b'a ɲini ka ko hakili to Bamakɔ fantanya bɛ Bamakɔ fɛnɛ ne yɛrɛ bɛ commune min na min na n taara commune na Bangɔni na fantanya min bɛ yen nɔ a ka bɔ hakili la ne yɛrɛ ka sigida de don o de la n bɛ se k'o kɛ pour que o se ka bɔ yen n'a fɔra hali ji tɛ Bangɔni kɔnɔna na sunkalo in na fɛnɛ mɔgɔw bɛ dumuni ko boliboli ni makɛ ko la donc o de la an ye Bangɔni ta ka Dumanzana ta ka Bulukasonbugu ta ka se fo Sotiba. Ni kunnafoni tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa an ka marabolo kunnafoniyaw la minnu bɛna lase aw ma Fatumata Tarawele fɛ. Aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. An bɛ fɔlɔ Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafulabe ale cercle la. Koloma dugu ɲɛma 8 olu ye waleya dɔw sigi sen kan n'o de bɛ tali kɛ
ni ka dɔ bɔ furu ladalako la fɔɔ ka taa se furunafolo o sɔngɔw jiginni ma. Hakilina min ni a tara dɔgɔkun tɛmɛnen wa u ye a yira k'a fɔ a kun de ko ye yaasa furunafolo o sɔngɔ gɛlɛyalen do cogo min dɔ na se ka bɔ o la fɔɔ ka taa se dɔ bɔli la furusiri jama la. U y'a yira k'a fɔ fɛnɛ furusiri la u bɛ ɲaganajɛ min kɛ n'o bɛ tali kɛ balani su kan ko ka olu fana bɛɛ dabila. Min ye nin sigida ɲɛma ye ni o ye a mɛri ye ale sɔnna ni laɲini ma ni o kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen. Hali bi an bɛ to kayikaw fɛ yen u ka kaso bonba lampandɛri 8 bɔɲɔnko o dira o ma min kɛra avili kalo tile 11 san 2022 ni a kɛra kayi ɲɛma caman ɲɛna. Waleya min ni a kɔni bɔra kulu min sigilen adamadenya hakɛ o tabatali kama olu la min damasɔnniya o bɛ tali kɛ kabdiyasi kan n'a musaka o bɔra Danemark jamana kun ka sabu kɛ u ka baarabolo min bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'o bɛ wele ko FEMOC. Ka kunnafoniw kun cɛ an bɛ taa segukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya san ale sɛrikili la. Kerecɛnnakan minnu bɛ yen olu ye ambilasi kuraw sɔrɔ min musaka bɛ taa i jɔ sefa wari $5,000,000 o bɔɲɔnko la ni a kɔni dira kerecɛnnaka dɔ fɛ min sigilen bɛ Bamako yan nka ni a bɛ bɔ san. Nin mɔbili in dili o kolomokali kɛra avili kalo tile 10 san 2022 min ye san katedrali kire ye ale kɔni ye foli kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin mɔbili in di baw ma min kɛra Monsignor Asaf Tora Kone ɲɛna n'ale fana ye duwawuba don kosɛbɛ ka ɲɛsin nin mɔbili di ba ma ka tila ka duwawu kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma. O bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. Marabolo kunnafoniyaw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ni an ka kunnafoniyaw ye. An bɛ to sunkalo o kunnafoniw kɔnɔna na hali bi sunkalo ye kalo ye min bɛ silamɛw yɛrɛ madon Ala la Ala kotaw u b'u mabɔ olu la. Ala ko ka fɛn minnu kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ i ɲɛsin o baaraw ni o waleyaw ma sunkalo kɔnɔna na. Nka sunkalo yɛrɛ nafa ye mun ye yalasa ka se ka o jaabiya dɔn an ka kunnafoni na Umar Koyita ale sera alimami dɔ ma ni k'a ka kuma galama tɛnku a la an ka jaabiw lamɛn. Min kɛ ɲininkali nafamanba n'o de ye o tumana sunkalo ɲɛkɔrɔla in na tan nɔ o tumana Allah subhanahu wa ta'ala dun ye su ka anw ka wajibi a y'a kɛ silamɛw ka wajibi ye. Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ o fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔna na ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O tumana ko Allah subhanahu wa ta'ala ye limanajɔnw wele aw minnu b'a la aw limaniyara Allah subhanahu wa ta'ala ma aw minnu b'a la aw dalen don kirako la aw minnu b'a la aw dalen don alikiyamako la Allah subhanahu wa ta'ala ye limanajɔnw wele yan nɔ ko ne o tumana sun ka aw kɛ wajibi ye ne ye sun kɛ aw ka farida ye i n'a fɔ n y'a kɛ mantɔn tɛmɛnenw ka farida ye cogo min na o ni maa min y'a kɛ a kɛcogo la a ɲinina i fɛ cogo min na a ɲinina i fɛ lahalaya min na ni maa min y'a kɛ o cogo la o tigilamɔgɔ bɛ Ala ye siranya sɔrɔ sunkalo in kɔnɔna na. Allah subhanahu wa ta'ala y'a kodon dɔ fɔ ni aya yɛrɛ laban na a ye aya min tɔgɔ a la a ko ayyaman ma'dudat ko tile damadɔni dɔrɔn tile 29 walima tile 30 tile damadɔni dɔrɔn don nka ka tila ka bɔda kɛ maa dɔw ye maa minnu b'a la faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. O ni maa min b'a la n'o bɛ taama sira la o walima ni maa min b'a la n'i kɛra banabagatɔ ye sunkalo nana se k'a sɔrɔ e man kɛnɛ i bɛ bana de la walima sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na bana cunnen dɔ y'i sɔrɔ bana min b'a la ani sun tɛ se ka taga ni ɲɔgɔn ye n'i ko i bɛ sun ka bana in to i la o kuma dɔ la gɛlɛya bɛ sɔrɔ a la degun bɛ sɔrɔ a la walima i yɛrɛ gɛlɛya na da i ɲinkun kan o tuma Allah subhanahu wa ta'ala a ye o tuma nɔgɔya da kɛ o tigilamɔgɔw ye olu ka a tile hakɛ jate i ye tile hakɛ min kɛ taama la o tuma i k'o tile hakɛ jate walima i ye tile hakɛ min kɛ bana bolo n'i ma se ka sun i k'a jate o tuma ni sunkalo tɛmɛna n'i ye lafiya sɔrɔ i k'a tile hakɛ sara o tuma Allah subhanahu wa ta'ala ko yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah subhanahu wa ta'ala ko k'ale bɛ nɔgɔya de laɲini ni aw ye a tɛ gɛlɛya laɲini n'an ye walima ni lujura wele b'i la i n'a fɔ i filɛ ka minnu fɔ tan nɔ o ni o dɔ b'i la n'o ye bali sun kɛr'i la i b'a tile hakɛ de jate i b'a tile hakɛ de jate ni sunkalo tɛmɛna o tuma na i ye sun juru in ta fɛn min kama darura min kama n'o wulila ka bɔ yen o tuma na yanni sunkalo kura nalen cɛ i b'i jija k'i ka juru sara nka an kana tɛmɛ nin yɔrɔ in na kuma dɔ la n'an ma kuma dɔ walawala nin yɔrɔ in na sabula ni nin waati ninnu sera ɲininkali bɛ caya surtout banabagatɔ kunda walima hali i filɛ ka minnu fɔ sinji dili kama n'u tɛ se ka sin di n'u k'u ka sun ka sin di den ma degun na se den ma o n'a ɲɔgɔnnaw e darura ye nka olu bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko o tuma na taamuli bɛ kɛ cogo di ko den ma se ka sun o tuma na taamuli bɛ kɛ cogo di walima n kan ka kɛ cogo jumɛn na ayi olu tɛ taamuli kɛ banabagatɔ min bɛ se ka taamuli kɛ sariya la bana min b'a la
dɔgɔtɔrɔw laadiliw walima minnu bɛ furakɛli ɲɛdon laadiliw silamɛ ɲumanw olu y'a sabati u ka dɔnniya hakinin kɔnɔna na sabula dɔnniya in bɛɛ lajɛlen fitinin ala ye wama uti minal ilmi la qalila nka n'u kɛra danayamɔgɔw ye o tuma n'u tɛ silamɛya in contrôle la u t'an ka diinɛ contrôle la u t'an ka sariya contrôle la n'u y'a sabati k'a fɔ ni banna masina min filela ta e bɛ dɔ makɔnɔ de la walima a bɛ maa fɛn o fɛn min na i kɔni bɛ se k'a balo ka furaw ta i nɔfɛ nka a tɛ se ka kɛnɛya madama n'u ma kɛnɛya e dun tɛ se ka sun ani sun tɛ se ka taga ni ɲɔgɔn ye walima hali n'a o tuma a nɔgɔyara dɔɔni n'i ye sun kɛ dɔrɔn a bɛ sin ka wuli gɛlɛya na s'i ma o tuma o tigilamɔgɔ de bɛ se ka o tuma mure o tuma mudu bɔ ka taamuli kɛ sun pilasi la welewelekan min bɛ n bolo k'a ɲɛsin silamɛ bɛɛ lajɛlen ma o de ye ka yira bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen ka labɛn sabati ka limaniyaw kurakura ka dusukun ko k'u jɛya. Samara Sire ale baara ye min bɛ kɛ an ka duguba kɔnɔnaw na ka caya wa kɛbaga fanba o bɛ tali kɛ denmisɛnw na mɔgɔkɔrɔba kelen-kelen dɔw fana bɛ a kɛ nin baara in bɛ kɛ sababu ye u ka se ka u dayirimɛw sɔrɔ an ka kunnafoni na Fatumata Jalo ni Sumayila Danbele olu sera a dɔw ma ni k'u ka kuma galama tɛngu la u bɛ nafa min sɔrɔ u ka baara in kɔnɔna na ka se ka jama ladɔnniya o la. Samara Sire kɔni ye baara ye sifinakaw olu kɛlen don ka mun matrafa kosɛbɛ an ka duguba kɔnɔnaw olu la ani an ka yɛrɛmarakafo olu kɔnɔna na u bi yaala kare kɔnɔnaw olu fana la fo ka se jamana cakɛdabaw olu ma walasa u bɛ se ka samaraw sɔrɔ ka olu siri cogoya min na ka kɛɲɛ ni u ka baaraw ye. Ne bɛ nin baara in na fɛn san mɔgɔ san 15 bɛ a b'o bɔ bon an bɛ se ka fɔ bɛ nafa sɔrɔ la parce que an ka fɛn bɛɛ de bɛ bɔ samara baara in na mais nin waati na kɔni an bɛ se ka fɔ gɛlɛya dɔɔni ma k'a sababu kɛ jamana yɛrɛ n'a cogoya ye i n'a fɔ bana min nana sisan a ka gɛrɛ mɔgɔw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a fɔ u bɛ fɛn dɔ kɛ bon ni mɔgɔ tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn an ka sɔrɔ a ma nɔgɔn quoi o gɛlɛya de b'an kan k'a sababu kɛ bana ye o ko an ka fɛn bɛɛ de b'a la an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi tile kɔnɔ kɔni an tɛ se ka prix fɔ mais alhamdulilayi ni nana i b'i ka musaka sɔrɔ i bɛ se ka taa so bon a bɛ dépend marché la bon minimum i kɔni kelen su ni marché bɛ yen nɔ 1000 1,600 1,800 i bɛ se k'o sɔrɔ bon minimum don dɔ la yɛrɛ bɛ na i tɛ fɛn sɔrɔ parce que i ye min sɔrɔ a t'i ka musaka bɔ o don bɛɛ b'a la bon samara sirili ye qualité ko de ye parce que siraju tɛ qualité kelen dɔ ye 20 ye o de ye ɲuman tulu b'o la mais dɔ bɛ o 10 ye an b'a fɔ ma ko lidi ani kiwi bon o défrati tulu bɛ min na o ye 20 ye mais dɔ in tandanda n'i y'a kɛ samara la o da de ka nɔgɔ mɔgɔ ma komi an ka jamana yɛrɛ nɔgɔma ka di mɔgɔ ye mais ɲuman ye mɔgɔbɔndan ye parce que tulu b'a la dɔ in a jalen don n'i y'a kɛ ka samara siri taalen ɲɛfɛ a bɛ pɛrɛn-pɛrɛn bon ni kɔni nana an m'a fila bɛ jiri la olu filɛ nin ni an bɛ nin kɛ ka nin ye 20 de ye bon ninnu ye 10 ye bon tulu min bɛ nin na u tɛ kelen ye quoi o défrati o yɔrɔ de a bɛɛ ye finman mais qualité kelen tɛ dɔ ka ɲi samara ma ka tɛmɛ dɔ kan n'i yɛrɛ bɛ ka baara kɛ min m'a faamuya n'i nana mɔgɔmɔden fɛn na i kelen ka wala a bɛ nimisi k'o se ka baara la bon baara in na yɛrɛ dɔw bɛ na i bɛ fɛn kɛ baara kɛcogo la u b'i motiver mais dɔw bɛ vraiment u bɛ na an ka cogo yɛrɛ la dɔrɔn an ɲɛ cogo la u bɛ na ka n'an mafɛnya bon o ye bolobaara in tacogo ye an kɔni an bɛ jɛ n'o bɛɛ ye ka baara in k'o kana k'o gɛlɛya ninnu nɔgɔ kɔni o bɛ baara in na an bolo quoi. Tile kɔnɔ 300 400 gɛlɛya sɔrɔ dɔw b'a fɔ u ka sabara ma dilan ka ɲɛ a mɛnna dɔɔni a bɛ san kelen bɔ ne y'a daminɛ yɔrɔnin kelen. An filɛ an bɛ taa quartier ni quartier la an bɛ se ka quartier caman yaala quoi tile kɔnɔ mais waati dɔ la an bɛ 200 sɔrɔ waati dɔ la an bɛ 300 sɔrɔ mais depuis ne ye samara sire daminɛ la a caya o caya an ma jigin 600 kan 600 700 800 a gɛlɛya kelen dɔrɔn de sɔrɔ a la parce que tile kɔnɔ n bɛ tagama ka yaala ma wari ɲanama sɔrɔ bon kɔngɔ fana ye minɛ bon fana ye gɛlɛya dɔ ye quoi sa jarila yɛrɛ i bɛ se ka 1000 yɛrɛ sɔrɔ dimanche ninnu ɲɔgɔn na o de samara siri denmisɛnnin ninnu olu kɔni bɛ se ka samara siri k'a daminɛ dɔrɔmɛ 10 fo ka taa se dɔrɔmɛ 20 o ma wa tile kɔnɔ u bɛ se ka 600 fo ka taa se 1600 o ma wa maa bɛ se k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kɔni mago bɛ samara sirila ninnu na ka i ka samara ka o siri. Sumayila Danbele ni Fatumata Jalo ka ni kunnafoni bɛ taa n'an ye an ka jamana kɔkan kunnafoniyaw la minnu bɛ na lase an ma Fatumata
Talfi Maïga fɛ. Aw bisimila jamana kɔkana kunnafoniyaw la an b'a daminɛ Guinée ale jamana la. Jamana kuntigi kɔrɔ Alpha Condé ale min ka fanga dafirila a yirala k'a fɔ ko ale bɛ maa 92 la minnu ne u nɔ kan ka minɛ ka sanga ni u ye bingana wale min ta ka ɲɛsi jamana kɔnɔdenw ma a ka fanga kɔnɔna na. A ka lafasalikɛbagaw ne olu ye William Bourdin ani Vincent Brincart olu y'a yira k'a fɔ ko kulu min ka baara bɛnnen don u ka jamana sariya su matarafali kama k'olu ye gafe dɔ kɛ k'a ci min kɔnɔna na ni maa 92 u ye waliya mun kɛ o b'a kɔnɔna na n'o yɛrɛ kɛra jamana kuntigi Alpha Condé ale ka fanga wagati la. Ka hakilinajigin kɛ k'a yira k'a fɔ ko Alpha Condé ka gouvernement ministre caman olu nɔ minɛnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dr Ibrahima Kansori Fofana ka sababuya kɛ yurugu ani jamana wari o dunni ye. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Niger binganikɛlaw olu ye waliya jugu dɔ ta k'a ɲɛsi u ka fintigilakaw ka dagayɔrɔ ma n'o bɛ Petel Kol u ka jamana ale ni Burkina jamana o dancɛ la. Nin bingana wali yɛrɛ kɛ sababu ye maa 7 olu de bɔnɛna u ni na. Kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko ni binganikɛla ninnu ne u jate ma dɔn k'u ni maramafɛn caman de nana kana bin fintigilakaw kan wa u ka waliya jugu kɔnɔna na u ye fintigilakaw ka bolimafɛn 3 de minɛ ani maa gansanw olu ka bolimafɛn 6 ne u ye o jeni. An kɔni bɛ don min na iko bi Niger gouvernement olu kɔni ma kuma fɔlɔ nin bingana wale in kan. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Togo olu ka jamana politiki ko fanga sinamatɔn kulu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Alliance nationale pour le changement olu ye lajɛ dɔ kɛ ne kunnafoni dilaw ye arabadon avril kalo tile 16 san 2022 Lomé kɔnɔna na yaasa ka se ka kuma waliya jugu minnu tara ka ɲɛsi u ka jamana sariya su ma ani ka jamana kɔnɔdenw wele ko u k'u fanga kɛ kelen togo min na kalafili jɛlen u bɛ se ka kɛ u ka jamana kɔnɔna na. Lajɛ in na u da sera min ma o de ye farafina jamana tilebiyanfan olu ka tɔnba min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko CEDEAO o kiiriso olu ye waliya mun ta ka ɲɛsin u ka jamana ma ka sanga ni jamana kuntigi kalafili min kɛra u fɛ yen san 2020 wagati. An b'a kun cɛ ni RDC ale kunnafoniya ye olu ka ministre min ka baara bɛnnen don tajiko ɲɛnabɔli ma ne ale Dj Boudimbu ye ne ale kun minɛna fanga tigilamɔgɔw bolo arabadon su fɛ a yirala k'a fɔ ko ale bilala a kɔni minɛna kun min na maa m'o dɔn an bɛ don min na iko bi nka min kɔni bɛ tali kɛ u ka jamana kunnafonidilaw ye u y'a yira k'a fɔ k'a nɔ minɛnen don yurugu ko de la ne o yɛrɛ musaka bɛ t'i jɔ dollar wari miliyari caman de la. Jamana kɔkan kunnafoniw tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ segin ka na an yɛrɛ fɛ yan nɔ i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ ɲɛna bakurunbaw la cogoya min na fiɲɛ ale ladalafɛn kɔrɔ ye min bɛ an fɛ yan nɔ kabini lawale fiɲɛ tun bɛ sɔrɔ du bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na wa duden bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɛ ka u min fiɲɛ kɔnɔ jiw de la nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko sisan fiɲɛ b'a la ka dɔgɔya du kɔnɔnaw na fiɲɛ dun ye fɛn min nafa ka bon kosɛbɛ fiɲɛ yɛrɛ nafa ye jumɛn ye Sali Sisogo bɛ na o jaabiyaw di an ma a ka ɲinini dɔw la. N'i ko ji i ko ɲɛnamaya ka ji sanuman di tɛmɛbagatɔ ma maa gansan walima minɔgɔbagatɔ ma an ka laada la o ye maɲumanya tamasere ye o de hukumu kɔnɔna na siradaw la maaw ka sodaw la i bɛ taa sɔrɔ jidagaw ni dɔw b'a wele ko fiɲɛw olu sigilen bɛ yen ni denmisɛnninw ale ni tɛmɛbagatɔw olu bɛ na u min dɔw yɛrɛ olu mana bɔ kalansow la olu kɔni m'u teliya ka u kunda nin jidaga in de kan jidaga yɛrɛ nafa ye jumɛn ye denmisɛnninw bolo parce que ji min nafa bɛ mɔgɔ kan fiɲɛ yɛrɛ de nafa ka bon n'i ye ji min a b'i lafiya fiɲɛ bɛ mɔgɔ ka so kɔnɔ lafiya b'a la yɛrɛ ni ne bɛ bɔ ekɔli la dɔrɔn ne bɛ n tilen ka na ji min fiɲɛ nafa ka bon fo k'a dama tɛmɛ mɔgɔw bɛ se ka min a la denmisɛnninw bɛ min a la dunanw bɛ min a la dɔw yɛrɛ bɛ yen yɛrɛ u tɛ frigo kɔnɔ ji fɛ u tɛ foyi fɛ fo fiɲɛ kɔnɔ ji dɔrɔn ni maa o maa nana so kɔnɔ n'a ko ne ɲanguma i bolibagatɔ bɛ don i ka so kɔnɔ de ka ji filen fa fiɲɛ kɔnɔ ka n'a d'a ma. Gansan tɛ fiɲɛ n'o ye jidaga ye o ka bila muso furulen kura kun na. Kayikaw de ni tɛ den tɛ furu abada lezi ni fiɲɛ ma k'i kun ne n'a furula ne y'a sigi n ka so kɔnɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ b'a fɔ foyi tiɲɛ kuma foyi tɛ tiɲɛ kuma in t'a dɔn ko ni fiɲɛ yɛrɛ n'a b'i ka so kɔnɔ su yɛrɛ tɛ ban taa ni ka seginna fo tiɲɛ tɛ n tɛ kɛ ala kɔni ye ko dɔn dɛ parce que fiɲɛ lankolon yɛrɛ man yɛrɛ ni i fiɲɛ mana kɛ cogo cogo hali n'a kɛra ji dɔɔni de a k'i ka fiɲɛ kɔnɔ. Ni kɔɲɔmuso fɛn fɛn n'a bɛ na ni fiɲɛ ma bila a kɔ a tɛ basigi fiɲɛ kɔrɔ ye dususuman de dususuman bɛ daminɛ i yɛrɛ siso de kɔnɔ fɔlɔ san'an ka firigo ye an ye fiɲɛ de ni fiɲɛ tɛ du o du kɔnɔ basigi t'o du kɔnɔ ni fiɲɛ tɛ furuso o furuso la i k'a dɔn k'a fɔ ko furu tɛ yen fiɲɛ kɔrɔ ka ca fiɲɛ ye dususuman dɔrɔn de.
jidaga ɲi ni dɔw ko fiɲɛ ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛn ani keleya la an ka dukɔnɔdenw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Kɔrɔba de b'a la a bɛ dudenw tin don ɲɔgɔn na a b'u makari don ɲɔgɔn na a b'u hinɛ don ɲɔgɔn na a ka ɲi lu kɔnɔ a bɛ lu nɛɛma fana jidaga ye nɛɛma de ye lu kɔnɔ jidaga ye sahaba de ye lu kɔnɔ basa sumaya ani foyi tɛ kelen ye lu den bɛɛ bɛ mɛn a la lu den bɛɛ bɛ hali ni bɔra dugu kɔnɔ i mana na i sɔn jalen i b'i mɛn a la a b'i sɔn sumaya baraji b'o bɛɛ lajɛlen na jidaga kɛni nafa ba de b'a la anw kayikaw bɛ jidaga de lɔ nafa ye mun ye sisan i mana bɔ dugu kɔnɔ i mana na i tɛ gɛrɛ ji la k'a min wa dunan mana na i tɛ gɛrɛ ji la k'a d'a ma wa mɔgɔ wɛrɛ mana na i tɛ gɛrɛ ji la k'a d'a ma o bɛɛ bɛ lu nɛɛma o bɛɛ bɛ lu yiriwa awa lu denw n'u bɛ ji min ɲɔgɔn bolo ka dumuni kɛ ɲɔgɔn bolo u ka lu a tɛ to kɔ sisan dun denw tɛ jidaga fɛ u tɛ foyi fɛ ni jidaga tɛ jidaga kɛnɛ anw bɛ jidaga de lɔ dɛ mɛ sisan denw tɛ jidaga fɛ u b'a fɔ ko nɔgɔ tɛ jidaga la koyi hɔrɔma de ye jidaga ye sisan hali mɔgɔw tɛ min jipɔti kelen na hali lu kɔnɔ i ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kan a tɛ min i ka jipɔti la i ma ye an banna ɲɔgɔn na wa a hinɛ bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo di a hinɛ tɛ don ɲɔgɔn na an makari tɛ don ɲɔgɔn na ni ni mɔgɔ bɛ min jipɔti kelen na aw hinɛ bɛ don ɲɔgɔn na i ni mɔgɔ bɛ dumuni kɛ yɔrɔ kelen aw hinɛ bɛ ɲɔgɔn ni ni mɔgɔ bɛ tɛgɛ ko ji kɛ aw hinɛ bɛ hali bi ba kelen fa kelen u tɛ ɲɔgɔn fɛ sababu si tɛ dɛ an banna ɲɔgɔn na de. maa dɔw ka fɔ la minnu ma sɔn olu ka lakodɔn olu y'a yira k'a fɔ nin jidaga ye dɔw ko fiɲɛ k'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka kɛnɛya la ka fara o bɛɛ kan maa minnu bɛ yen n'olu de kɛlen don ka jidagaw sigi siradaw la olu kɔni na barajiba sɔrɔ ka d'a kan u bɛ ka maaw ka minɛnw ka olu furakɛ n'olu ye tɛmɛbagatɔw ye ani denmisɛnninw. Sali Sisoko ka fiɲɛko kunnafoni de bɛ an ka bi juma kunnafoniyaw kuncɛ an sera ka minnu sɔrɔ k'olu walawala ka di aw ma an b'aw fo aw ka lajɛliko ɲuman na su hɛra Ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.